vu la charte de la transition. Minisiri y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma kura min kɛra ale ka minisiriso ka baara ye u ka cakɛda kura min bɛna sigi kalafili labɛnni o kanabilali ko kan kanabilali cakɛda kura ye kelen ni ale sigilen don kalafili labɛnli ko kan o hukumu kɔnɔna la minisiriso min sigilen don fanga nagakɔrɔbɔli ko ani fanga segili so o be se ka timɛ cogoya min na tɛna kalata olu jaabi kunfɔlɔw di tuguni o hukumu kɔnɔna la jamana ka lasigiden minnu be yen olu da tɛna don cogo si la kalata a baarali ko walima a jaabi labɛnni ko la i n'a fɔ ka kalata sɛbɛnw k'olu sɛgɛsɛgɛ ka kala fililenw k'olu jate walima ka jaabiw k'olu fara ɲɔgɔn kan ani ka jaabi kunfɔlɔ ka tila k'olu la jɛnsɛ nin baara nunu a bena di u ka kulu kura min ma ni u b'a wele ko edge ni ale ye u ka kulu kura kelen mun sigira kalata o labɛnni ko kan Monsieur Mayiga ka nin sɛbɛn fura in kan ni ale ye Mali minisiri ye mun sigilen bɛ fanga kanabɔli ko ani burancɛ fanga u ka kuma latɛmɛna don ni nin kibaruya in lasera Mali web fɛ ale ka sɛbɛnni mun kɛra juin kalo tile 28 san 2022 u ka bɔlɔlɔ sira kan. Article 1er. La durée de la transition